bi ame jumaduna mars kalo klemgwa ambalma o bisimila mala chuka hadon kibaru keneka bi kibara mbambolo kada kulo kan ore mali finitigu ulu koni daga rom kon be tarket ni o kon be gaw marala wala jugu tabaka ulu kon do tara bingal ke wala ta kanyashi mali finitigu mani yoro ko fale konna ni mugo mugan kononto ulu koni ni tora dafe mugo ta nyogona ulu ere kon fene jukina kibara mun serama ulu koni ayire ka foko gaw marala ko jatike wala tabaka do koni tagara ka wala jugu kon ta ka mali finitigu koni segere tarket ko ni jatike wala tabaka nun koni ko u koni sele ni yoroina ko jatike wala tabaka nun yere koni ko u ye mugujugu chama koni ne fili mali finitigu ulu koni daga yoro kan ko o yere koni fene ko fe ko kele yere koni fene melasina ni o kera sababu ye mugo mugan kononto koni ni tora o ko dafe ko wa fene ko minan chama yere koni fene chena sere do yere koni fene ka fola ko wala jugu tabaka nun yere koni fene klala katakani mobili duru yere koni fene nyokonai burem o finitigu ulu koni nana ka demedo mali finitigu yere koni fene ma pangurula ngaw kala ka soro wala jugu tabaka nun koni takala o sababu la ulu koni ma jogine nun koni ta ni ka u kunda ni ulu koni kena sura koni kan wala sa u koni bese ka furake tele ala chubayamna ame wakati mine iko sa ko bambaganci je kulushi koni fene mabo ka fofolon ko ale koni noye ni barenye nga kibara werem koni mana po ko fe amboda okuluka kibara werem mambulo kada okuluka ore kunu alamsadu mars kalo kletan kononton baw mana mali finitigu ni ulu koni ye do anyawye ulu koni ye utegeda kelege minando koni ndugulen ka mobli do koni kono kibara mun serama ulu koni ya yire ka foko bangwana ka ulu koni to ugalla kana baro gonna ulu koni sigala mobli do konna nu koni ya alajo sege sege lu koni ukun konnala o koni kele ni mobli tigi koni ya alaje ni ka boli o koni ye ni finitigi nun koni ka sika bonya kosebe kata soro ko marfa jugu fla kon be ni mobli koni kono eno ale ni marfa suga wero kon fene ale ni sigareti o era kon fene cartouche chama ale ni marfa kise o era kon fene ni mobli tigi koni ya yire ka foko ni fem koni flene ko ube ale rete ko wa ko ale koni bolani uye gine konakri ko wa fene ko ale koni kumena tani ni marama fen nun koni ne mobti o koni kala sababu e finitigu ulu koni ye ni marama fen nun koni mine ninga kla kan ni jere koni fene mine kibara were mana bo ko fe amuda ukluka kibara were mambulo kada ukluka ode arabado mars kalo kletan shekin 14e arrondissement police ulu koni zomba do koni karla nyogona lafia ku kabru don koni yorola nege kanya muga o temelen koni kanya bisabai kibara munu serama ulu koni ya yire ka fako nindon koni sufe ko 14e arrondissement mogo ko kunkan koni sera uma ka foko zono koni meka bi mogo do koni kan lafia ku kabru don koni kofe o koni kele 14e arrondissement police do ulu koni u senfa jona ka seni yoro ko falena kata ni zone nun koni soreno ulu koni sele henno zone ulu koni police nun koni marfaci damne nyokona no o koni kala sababu zone nun koni u bolla ku ka moto saba koni to ale ni clé chama ni amba fo ulu mako passepartout ni ulu yere koni fene be tabe yele ale ni bolola marfa glane do koni fene ayere la ka fo fene ko dugla mo saba ko ulu yere koni fene jogina ka sababu ke ni bingal ke wale yere koni fene police ulu koni ka seke lu koni ko fe ayere la ka fo ko jago ke la baro koni ne me ni yoro ko fale na ko zone nun koni me fega bi o tigire kan ko ayere la ka fo ko o jere koni ku o yoro ko fale koni na ko warum koni kumba kuna ko akoni beta million tan wolofla koni nyokona la ko zone nun koni me feka o de juin ame wakati mne iko sisanno tige koni mada zone nun kanga seke lu koni besena wala sa u koni beseka mine chugamna kibara were mana bo ko fe amada okluka kuna fani kunjala kibara were mambulo kada okluka ode ni dogo mun yere kon kono ko mali finitigu ulu koni tarabo wala jugu tabaka ulu koni daga yoro do koni kan bankas kungo do kon be no ni o togo ye ko baye mali finitigu ulu koni ga la kana baraw koni kono lala ulu kono tarabo ni yoro ko falen koni kan ani mali finitigu koni ye sebaya soro ni jatiga wale tabaka nun koni kan ni o koni kera sababu ye mali finitigu ulu koni ye mugo muga ale ni ko koni mine ni koina ni ga kla ka cheli chama koni do ni jatiga wale tabaka nun yere koni fene kuna ayira la ka foko mali finitigu ulu koni ka ni bara in koni konnala ko do koni nana mobila ko wa fene ko do yere koni fene kumbe pangurula wala sa chugamna ka se ka mugu jugu bila ka jigi ni jatiga wale tabaka nun koni kan ni jatiga wale koni ma chama koni ni tura akoda fe ayira la ka fo fene ko jatiga wale tabaka mun koni kun dagale do ni yoro ko fale konna ko ulu yere koni fene de ka bara jugu koni ka jan mali ale ni Burkina Faso ulu koni chela la kosobe ambalma ni le kunye bidon kibaru ye kada ukulo kan ance aka kulo majola akambe anyogana were